Kunnafoni show jabarani layɛbagaw minnu b'anw filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kɔ, bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sigiyɔrɔ la. An mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la, an min bɛ nin baara in jɔ an bolo, an bɛ k'a yira aw la k'a fɔ k'an ka nin baara in kɛ ko o ka di aw ye. Kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ, an b'aw fo, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔw la. Bi ye tarata ye, mɛ kalo tile 24 san 2022. Kunnafoni min n'an b'o d'aw ma bamanankan na don o don, n'aw b'aw sigi nisɔndiya kɔnɔna na k'a makɔnɔ, wa n'an yɛrɛ fɛnɛ bɛna o baara in kɛ nisɔndiya kɔnɔna na ka d'aw ma. Nin y'o wagati selen, an b'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Kunnafoni daminɛ la, an b'a daminɛ n'anw ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ale ka kunnafoni ye. Bi donya in na, o y'ale kɛlen ka san 1 sɔrɔ anw ka jamana ɲɛmaa la. Min kɔni n'a ye fanga jaso bandaw la, bandaw ale yɛrɛ de kɔni sigira anw ka jamana ɲɛmaa la ka kɛ ni fanga min yɛrɛ kɔni jasora utukalo kɔnɔna na san 2018. Min ni Colonel Assimi Goïta ale tilala ka fanga jaso bandaw la, jamana kɔnɔdenw olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko an bɛ nin camancɛ fanga min kɔnɔna na, k'a tɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen kɛ. N ko ka ko Assimi Goïta k'ale yɛrɛ kɔni bɛ k'a seko kɛ walasa a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ni lafiya cogo min, walasa a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Min ni anw Mali kunnafoni jabarani baarakɛlaw, n'an b'a fɔ Assimi Goïta ma ko a bon vent, ko a bɛ diɲɛnatigɛ ko ko la, ko dusu min b'a kɔnɔ walasa a bɛ se ka anw ka jamana bɔ nɔgɔ la cogoya min na, ko halisa ko Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Halisa n'an tora anw ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ka kunnafoni la, ale bɔra ka baara dɔ koromo kari bi a ka baarakɛyɔrɔsoba la, n'o yɛrɛ de kɔni ye Kuluba, min n'a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan. O baara yɛrɛ kɔni tɛ boli foyi kan ka kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ de kɔni bɛ baara kɛ anw ka jamana nafa sɔrɔ dɔw la, fo ka taa se i kɔni bɛ baara kɛ jamana cakɛyɔrɔ la, ko kɛnɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bila sen kan, sɛbɛn min yɛrɛ kɔni ni i kɔni bɛna i ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye, walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na ka kɛ ni baara kɛcogow ye. O baara koromo karila anw ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta fɛ bi, min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ taa bolo o bolo kan, ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɔ a kalama. Min ni o sɛbɛn kɔni bɛna kɛ cagoda o cagoda kɔni kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ, k'e kɔni sigilen don jamana kɔnɔ baara la, i bɛ baara kɛ cogoya min na, a ɲɛfɔli bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ye walasa u bɛ se k'a faamuyali sɔrɔ cogoya min na. Soumeylou Boubèye Maïga ni an dabama ka wele sera ale ma, ale yɛrɛ kɔni tun ye anw ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye, min ale ka parti min bɛ yen ko ASMA, olu kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ, bolonɔbila sɛbɛn min n'u bɛ k'a yira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, sɛgɛsɛgɛli min ka kɛ ni Soumeylou Boubèye yɛrɛ kɔni tanyali, bawo olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Soumeylou Boubèye yɛrɛ kɔni tanyana cogoya min na, ko olu m'a faamuyali sɔrɔ a la. O hukumu kɔnɔna na, olu bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ kɔni nɔ bɛ Soumeylou Boubèye Maïga ka nin tanyani in na. Halisa n'an tora an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ka kunnafoni, Senegalikaw olu kɔni tun y'u ka kɛlɛkɛcɛden dɔ bila ka na anw ka faaba kɔnɔ, n'olu bɛ wele ko casque bleu. Nka kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ sa ko anw ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ale kɔni ma sɔn ni kɛlɛkɛcɛden ninnu ka jigili ma anw ka jamana kɔnɔ, bawo a kɔni y'a dalaminɛ kan kɛ ka kɛ ni gɛlɛya ko min bɛ anw ka jamana ni CEDEAO mɔ duguw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o bɛ wele ko embargo. Ko o hukumu kɔnɔna sa, ko Senegalikaw k'a ni cɛdenw k'olu kɔni tɛna se ka jigin anw ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoniw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilamɔgɔw ka bolofara min bɛ yen ko opération kɛlɛtigi, olu yɛrɛ de kɔni kalikan de k'olu ka sigili kun de ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn lakana kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. Olu ka mɔmɔli senfɛ Gawokaw ka dugu kɔnɔ, a yirala k'a fɔ sa k'olu kɔni sera ka taa kari banbaanciwale mɔgɔ dɔ la, min yɛrɛ n'ale fɔlɔ n'o tɔgɔ yɛrɛ de kɔni Asan, n'u b'a fɔ ale ma ko Abu Mukhtar, fo ka taa se u kɔni sera ka Moha ani Adam Ag Haidara, k'u yɛrɛ kɔni sera ka taa kari olu bɛɛ lajɛlen na, n'olu yɛrɛ kɔni ye banbaanciwale mɔgɔw ka ɲɛmaa ye. Taa kariw la yɛrɛ la k'a fɔ sa k'anw ka sefa wari miliyɔn 2 n'a kun kan fɛ, k'o de kɔni tun bɛ ni banbaanciwale mɔgɔ ninnu bolo. Min ni opération kɛlɛtigi mɔgɔ n'olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko min yɛrɛ de kɔni k'anw ka jamana lakana kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ, k'olu kɔni tɛ segin o la, parce que olu sigi kun de ye walasa ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn lakana kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. An bɛ taa an ka minisiri ɲɛmaa ka kunnafoniw la, n'o yɛrɛ de ye Choguel Kokalla Maïga ye. Kunun tɛnɛ a yirala k'a fɔ k'ale ni Korokaw ka lasigiden dɔw kɔni tun ye ɲɔgɔn ye, min yɛrɛ n'olu kɔni ɲɛ minɛlen don Safiatou Tembeli fɛ. Korokaw olu ka lasigiden u selen premier ministre dagayɔrɔ la, u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni ka dɛmɛ bɛ anw ka camancɛ fanga ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. U tilala k'a yira k'a fɔ sa ko gɛlɛya ko dɔ bɔ olu ka dugu la, min yɛrɛ de kɔni Koro ni Douentza sira, k'u kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u kɔni ka kɔfilɛli kɛ walasa u kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ k'o sira in kɔni dilan, sira min bɛ bɔ Koro fo ka taa se Douentza dugu kɔnɔna ma. Anw ka jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale kalikan ni ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a seko n'a dɛmɛ la min yɛrɛ n'a kɔni bɛ k'o lawaleya sira fɛ ka kɛɲɛ ni o miirina min bɛ anw ka jamana ɲɛmaa na a yirala k'a fɔ sa k'anw ka jamana ɲɛmaa bɔra ka jinbodon di kolakaw ma kɔla an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa k'ale yɛrɛ kɔni ye Buguni mara dɔ ye min yɛrɛ n'a kɔni bɛ k'o baara kɛ a ka lasigiden fɛ n'o yɛrɛ de kɔni Asan Bajalo Ture min ni duguladenw yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ sa k'anw ka jamana ɲɛmaa bɛ nin baara min na ko halisa ko Ala k'a fanga d'a ma a ka se ka maliyɛnw ɲɛji cɛ. N'a nana jamana kɔnɔna ko kunnafoniw la an ka taji feerelaw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ baarabila la baarabila min yɛrɛ n'o kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko kumakan min yɛrɛ kɔni tun bɛ olu n'u ka baarakɛ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko kumakan kɔni ma lawaleya o yɛrɛ kɔni tun ye taji feere yɔrɔ ye min de ye Total Oryx Ola Energy ani Shell olu baarakɛlaw yɛrɛ de kɔni tun kɛlen n'u ka baarabila kɛ min yɛrɛ n'u kɔni ye tile 9 k'a la min n'u kɔni ye baara daminɛ sibiri tɛmɛnen anw ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni ko in yɛrɛ kɔni gɛlɛya an ka minisiri min sigilen don baarako kun kan ko kan ale yɛrɛ kɔni y'i da don ko la bawo a kɔni y'a latigɛ k'a fɔ sa ko don n'a nataw la k'olu yɛrɛ de kɔni bɛna wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na. Kunnafoniyaw bɔra ka bin ko ka kɛɲɛ ni CEDEAO ye ɲangili min kɔni ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ko dundanfɛn fɔlɔ ko sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don anw ka faaba kɔnɔ kosɛbɛ ko ni min yɛrɛ kɔni ma fara kan ko foyi ma ban o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa ko jɛgɛwusu feerelaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ yɛrɛ kɔni tun y'u sen don ko in na bawo olu fana kɔni tun ye baarabila kɛ lɔgɔkun tɛmɛnen anw ka faaba kɔnɔ min ni kulekan yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'u kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa dundanfɛn fɔlɔ o kɔni sɔngɔ o bɛ se ka nɔgɔya anw ka faaba kɔnɔ cogoya min na ko n'o tɛ ko jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko dundanfɛn fɔlɔ k'an bɛ don min na ko bi kɔni k'u sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ anw ka sugu la. An bɛ taa Narena an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko Narena k'ale yɛrɛ kɔni ye Kangabakaw ka dugumisɛnnin dɔ ye min n'olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira n'u kɔni taara u ka mɛrɛ ka dagayɔrɔ la min n'u kɔni taara mɛrɛ ka dagayɔrɔ tiɲɛ kosɛbɛ bawo u y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni bɛ wagati dama dama ko Chinois k'u yɛrɛ kɔni bɛ baara la olu ka dugu kɔnɔ min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'olu ka sanu bɔ ka sɔrɔ olu duguladenw ka yamaruya tɛ sanu bɔ tɛmɛlen kɔfɛ ko ni Chinois yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛn kɛ olu ka dugukolo la min yɛrɛ kɔni bɛ na dugu ni dugukolo lacɛn min n'olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira nisɔngoya min yɛrɛ kɔni n'a kɛra tiɲɛniba ye Narena ka mɛri ka dagayɔrɔ la min ni ka kɛɲɛ ni nin ko in gɛlɛya ye kunnafonidila kɔni ye cikan bila ka na ko jamana ɲɛmaaw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u k'u sen don nin ko in na bawo ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya ye don o don ka taa fɛ Chinois olu bɛ nin lawaleya jugu min na anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ de kɔni k'anw ka dugu jukɔrɔfɛnw bɔ k'a sɔrɔ jamana kɔnɔden ma jɛnɛ k'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ t'a kalama k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo sɛbɛn min yɛrɛ kɔni b'a to u bɛ nin anw ka dugu jukɔrɔfɛnw bɛɛ ko jamana ɲɛmaaw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka fura sɔrɔ nin ko in na walasa ko in yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ kana bonya anw ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaruw la n'an taara kɔkan kibaruw la an bɛ se Burukinakaw ka jamana kan min n'u y'a yira k'a fɔ ko banbaanciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bi olu ka dugumisɛnnin dɔ kan n'o yɛrɛ de kɔni ye Gɔrigajigɛ min yɛrɛ n'u kɔni ye sera ka duguladen maa 11 bɔnɛ a ni la n'an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka badabada dalen nɔgɔya u ye ko ni kɛlɛ jugu min yɛrɛ kɔni bɛ an ka farafinna kɛlɛbinyanfan ni banbaanciwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko Ala ka jisuma kɛ a fura ye. Mali kunnafoni so jamana lajɛbagaw ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan k'aw to aw sigiyɔrɔw la n'Ala ma basi wɛrɛ ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya Ala k'a bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛn.